Pade Flankelaw, Jamana Kono, Akoka, Anga Folibi, Awe, Anga Dugoboy, and Anga Barkadani, Warimando. Binian Jolé, Kabe, le 27 mars l'année 2022. Kabe Shaba Ningalu Manu, Sumakono, Clétan Laba, Nalaka Jambo Konana. Nianye Chine, Duguma, Jula Marakonana, Kemengafo, Okomini Konana, Dugula Minto Sukungura, Mugajamula. Ambalmake ananterke nanje nyoge noe ba korole sangare wa ani ankroke noe abdu sangaro ka buda ni alakaje ni anye shine luka buda ma katanya dauka abe sanjama mo uyanyi ni anfa ka fo angata bo uye anyere ka buda la angata anya dauka ka dugo kuye me izara da law shay'an an yaqul law kun fayakun ni mogo ya la nyini nyala malatike anyamandi mo mananya boloda obi beni samye dunwati so samye sanyi bine ko luka marakonna na siraw dum boli manoko o nyinanda nyo boloda ka be bima nela ka jeni bidugu jele wani alaka je aywa amna asram ne siza kanye shin oduguma ananga delegation ani chew ani muso ka faranyonga kata dugula min to aywa mugo jamugo suguningura ka nyina ala fe islame che mi ala kambla usraka ala kange che de mugo ala kanange navigi afala ninkenen ka foite islamia de meniko andu fo nyini jena armade ka be ani moya ka glanko of ma fana wele bla anga dula mako ma no jadala stra ko we ambalma munumbe nguga franka ambe ka jianga ta ankoro ka bugdala no abdu sangare kata dogren fla fo shuina islamia de menna balma glanna ani dugu jolla of ma nela ka jeni ninkenen ga chegele munumbi anno ambalma ke fudin kono biya ambalma ke lasna kono biya ambalma ke sirigi sangare biya ambalma ke Yusuf Kulol biya ambalma ke Brown Fofana biya ambalma ke Borba biya no e Dawda Sare ka bangolo bugu be kana kaya o ambalma ke Musa Kulol biya ambalma ke wa jakte biya no Usmana jakte ambalma ke Bajma Sangare biya anyere babuso biya kafara aywa anga musuka kafara deunga Sherifu Usman malana idara to ma biya aywa labe kele do amana tanga bugdala kata alaka dine nyefo kaslame nyefo kanga dugu joka fo kagla ga dugo kanga bugdai ananga dugu yi ani kabla bay ka nyina ala fe ala kanga dugu ta nyefe ka nyina ala fe bango beni kiliya ala ko so wata konnana ami dugo ke ka nyina ala fe allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ya allah ya allah ya allah ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rahman يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام بحرمة وجه الكريم أعطني ساعة في الجسم والتقوى والأمر وفي أسرة من وسادة الرزق الله لا إله إلا هو عليه توكلت فهو رب العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شكرا لك Wala rin tadon mo.
Ate turun banan aku pemos ya.
yo. Ini may bara la ko. Abu Abu. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Samari, gakara. Sempo. Lamba, ay agana ave. Ambala ko ay agana ave. Bala ay agana ave. Jamu ni shay to ay Voilà, bon, ami kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada k'a waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ka kɛ debaya ka kɛnɛ n'aw bɛɛ a bɛna nin diyara an ye ala k'a numan na ala k'a numan kɛ ala ka bɛɛ dɔ hɛrɛ ala ka balimaya wuli tɔgɔ duman jamu duman Sangare Abudu Sangare ala o kɔfɛ alimami ka ci dɛ ma mɔgɔ bɛ se ka kuma a ye mankan daba nin bɛɛ ye baara dɔ ye quoi an donnen filɛ an ka baaraw kɔnɔ nin. Salamu alaikum wali muslimin. Salamu alaikum wali muslimat. N bɛ foli kɛ silamɛ jama n'a muso la o ɲuman nana ala k'o ɲuman se u bɛna min fɔ ala k'a don an tulo la ala k'a mɛn tulo d'a ma ni ala y'a mɛn tulo d'a ma ala ka dusu ka baara kɛ n'a ye ala ni kira barika dɔ ka tɔgɔ ni jamu ala ko dugawu minɛ voilà o ko jama bɛɛ lajɛlen ni wula ne bɛlɛnin sɛnɛji kuntigi an bɛ foli kɛ naba cɛ ni muso la u numan nana cogo min ala k'u numan segin ala kana foyi kɛ mɔgɔ sisan an b'a kɛ kira kosɔn salamu alaikum tɔgɔ ni jamu Abudaramani Sangare bismillah nam gele an bɛ ala fo an bɛ ala barikada kosɛbɛ ka ala wale ɲuman dɔn Sangare bi ni ala ka diɲɛ nazara kalo tile 27 nam sa kalo sabanan sa 2022 a belebele Shabani kalo n'o ye sunkalo makɔnɔ ka bɛn o tile 10 laban ni tiɲɛ ka bɛn ala kira ka hijira sa 1443 a yamaru an bɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ Joila mara la nam an bɛ Kɛmɛ ka fɔ commune na an bɛ Sugunikura la ni tiɲɛ Wuru ko Allahu akbar
an bɛ bɛlɛnin na yan ni tiɲɛ an balimakɛ a n'an kɔrɔkɛ nam n'o ye Abudu Sangare ka bɔ Sirakɔrɔ oh garisɛgɛ ɲini de y'a se buguda la yan ni tiɲɛ an y'a kanu ka n'an ɲɛda an kɔrɔkɛ kan ka n'an ɲɛda badenw kan kosɛbɛ ka n'an ɲɛda sigiɲɔgɔnw kan Sangare dakuruɲɛ 2 mana nɔgɔya an bolo ka bɔ kuranɛ kɔnɔ ani ka bɔ kitabu kɔnɔ nam ni Ala ka jɛn an bɛ o fɔ su in na ni tiɲɛ fɔlɔ ye min ye o ye ka foli ɲɛsin dugutigilakaw ma ka foli ɲɛsin alimamiw ma oh ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma aba kɛrɛnkɛrɛnnenya mototigi minnu taara an tun bɛ tile farima ye nam ka boli poussière la oh an y'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ kun b'a la Ala ka ne ɲɛda lahara gɛlɛya kan amin mɔgɔ minnu fana ye baaraw bila ka n'an kunbɛn yan cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ amin an sen doli buguda in na ani mara kɔnɔ ye Ala k'a tɔɔrɔ wuli amin Ala k'o kɛ sababu ye ka samiyɛ ja ka diɲɛ nɔgɔya an bolo amin tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara an bɔra an ka so an nana an ka so aba hawadi garibu minnu ka baara ye papiye nin di ye ko wajuli ɛri sera nam su in na papiye nin ko kuma tɛ yen an b'an ka so su in na ni tiɲɛ an b'a dasi a kan fo ka waati min se Allahu akbar kuma bɛɛ ko ɛri sera kabi sisan an k'an kangari ma da Sangare Badara bɔra a ka so a nana a ka so ni tiɲɛ o su in na taa ɛri ko t'a la eh an b'a bila ka taa dɔrɔn Allahu akbar an bɛ foli ɲɛsin arajo sow ma minnu b'an ka kasɛtiw tɛmɛ tiɲɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ amin a bɛ ŋaniyaw siri ni Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ka sɔrɔ ka sira di mɔgɔw ma an ka labɛnw kɛ ka bɛn ni sufɛla ye belebele ni Ala sɔnna su in na wajuli an bɛ fɛn fɔ an da la dugukolo in kan yan nam a bɛ Ala ka yan da min ma deli ka fɔ o bɛ fɔ su in na Sangare n'an kɛra maa min kɔ kojuguba ni tiɲɛ dɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye an nana tɔɔrɔ min sɔrɔ Ala k'o bɔ yan an bɛ foli ɲɛsin